an ka jibila baarakɛbagaw aw ni foli ka kan sabula ka da kan kanumɔgɔw ka se ka ja ɲuman ani kumakan ɲuman sɔrɔ o sababu ɲuman ye aw ye hali ni o y'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛ tɛ aw la an bɛ aw fo aw ka baara ɲuman o kɛcogoya la studio bamidaw kɔnɔna la jama dafara lamisa sanogo lajɔ isa kawa sidibe ka fara fanta tomo ta kan amadu el konare ale ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ bi sɔgɔmada in na o kama ani lamisa sanogo bɛna jɛmukan in la ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ lajɔ si ni sɔgɔma ma ni sɔgɔma bozo ka dɔw n'a kɔni kɛra i ka dɔn a bɛ minɛ siga fosi t'o la dɔgɔnɔw yɛrɛ b'o kalama bozo muru ka ca fa caman fɛ an bɛ yɛrɛ fo i ka timinadiya n'i ka wuli ka jɔ la sanga ani waati n'o de fɔ n ko ni jɔnjɔn kan ka di maa ma bibi na Mali kɔnɔ musola ka cɛsirilen kadara kɔnɔ i bɛ olu fɛ barisabula soli ka wuli ma nɔgɔ. Merci la Josi. K'i wale ɲuman dɔ i ka cɛsiri ni ka wuli ka jɔ la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la ni an kanubaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan sango ta mun sigilen bɛ nin waati ni ka u ka daraka fɔlɔ kɔnɔ. Siga foyi t'o la. Nka i ka dɔn o bɛ tali kɛ kunnafoni na o ka se k'a sɔrɔ lafiya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye taa fan kan ka dɔn jamana bɛ dabolo jumɛn kan jumɛn de bɛ jamana kunkan bi ka se ka caman sɔrɔ a ko da la an bɛna walawala sanga damadamani. Siga foyi t'o la alamisa an sira an ɲɛna o tɛ an bali ka soli ka na an ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ di maliden kelen-kelen n'a ka kibaruya kun fɔlɔ di u ma o mana kɛ diɲɛ fan o fan sabula layidu kan de don lajɔsi dalen b'a la duwawu caman kɛra sɔrɔ. O kɛra maaw bɔra fan caman fɛ min bɛ tali kɛ donba la fanta tomota sunkalo kadira kɔnɔna na maaw ko ten ka sunkalo ka daminɛ sunkalo 20 yanfan fɛ ka taa bila fo a tan laban in na maaw bɛ fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan walasa ko donba b'a kɔnɔ n'o ye kalo tile 27 su ye dɔw 27 su nka kɔrɔmaw ma se ka ɲɔgɔn faamu ko da la an bɛ waati min na fɔ sisan an kɔni b'a sun ka bateau kɛ ka bateau caya kɔnɔna na donba ko do dɔw ka se ka kɛ ka caya jamana ni ka dɔn an yɛrɛ ba kun ye nka jamana ta de ka bon kosɛbɛ parce que jamana bɛ dabolo min kan bi bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ni an ye ka dɔn Masa Rahamani wele wa ka wele jaabi walasa jamana in ka se ka lafiya n'o tɛ an ma nɔgɔ lamisa weleliw kɔni kɛra weleli kɛra ka caya kosɛbɛ kosɛbɛ surɔ fɛn bɛ tali kɛ an ka karamɔgɔbaw ni wajulikɛlaw la an b'u bɛɛ lajɛlen fo seko an'u damayira la fɛn bɛ tali kɛ bi alamisa don in na avril kalo tile 28 renouveau matin an bɛna laseli minnu kɛ o kibaruyaw bakurubaw dɔ filɛ nin ye Isa Kaba Sidibe an n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ walawalali ale kan bi sɔgɔmada in na a bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye kumasen min kan o de ye bisbi au sein de la transition ayiwa o bamanankan jɔnjɔn ye fɛn min ye sɔɔni o y'o dɔgɔ duman ye Isa Kaba a bɛna o walawalali kɛ aw ye aw bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ k'a ko bɛ ka tigɛ dangan min na fanga furancɛ fanga in kɔnɔna la Isa Kaba ale bɛna da don la Michel Yao an ka lasigiden don ka bɔ Mali marabolo fɔlɔ kɔnɔna la ni o ye Kayi ye an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn bɛ tali kɛ sanubɔlaw kɔnɔna accident dɔ kɔni ye olu sɔrɔ ni u ka baaraw tagabolo kɔnɔna la Kayi marabolo caman kɔnɔna la ale bɛna a da don o kibaruyaw la ka se ka walawalali kɛ bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ o kɔfɛ Soribe bisimila i n'a fɔ ladalako la Alexis Kalambiri nka fɛn kɔni ye kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw ye olu tɛna na kɛ bi sabula bi ale chômelen don wagati boloda cogo o fɛnɛ tɛna na lase aw ma sabula météo ma olu tɛ baara kɛ bi sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni o laseliw olu kɔni bɛna kɛ Awa Daɲogo ale ka yamaruya kɔnɔna la halisa ani docteur Tarawele bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ bi sɔgɔmada in na laseliw bɛ ale bolo ka kɛ an ka kɛnɛya kunkanko ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ sunkalo kɔni o kɔnɔna la an ka kan ka tagabolo ɲuman minnu matarafa ka dumuni fasuguya minnu kɛ yani an ka sun don min b'a to force o bɛ kan an ka kɛnɛya tagabolo ɲuman bɛ sabati cogoya min na Awa bɛna olu wuli ka jɔw ka se ka olu kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila tuma min na sanga ye 40 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Lamsa Sanogo la Jos ale bɛ don kibaru dayɛlɛ. Lamsa ko kunnafoni kɛnɛ sigira n bɛ yamaruya di ma i ka don kibaru dayɛlɛ. Ayiwa bozomuso ni yamaruya di yan n b'a minɛ ni barika k'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka timinadiya la hali bi min bɛ tali kɛ kunnafoni ko kunkanko kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a don kibaru kɔnɔ ka kɛɲɛ ni bi sɔgɔmada in ni renouveau matin kɛnɛ kɔnɔna na an b'a daminɛ fɛn min na bakuruba kɔnɔna na o bɛ tali kɛ RFI ni France 24 olu kunkanko kibaru n'a sɔrɔ o kun gulonna nka yamaruya sɛbɛn yɛrɛ bɔ sira ka b'u bolo pepewu u kana se ka baara yɛrɛ kɔni boloda kunnafoni di baaraw anw ka jamana kɔnɔ o bilala danga jumɛn na mun nana ne o yɛrɛ ye an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko ka bakuruba
ba flana be talike bingalikela ula ukoni bina klela koninka klela belflani sikaso marabolo konna na kara sawe mobili sababo nyongo no be talike kapu mobili konina uyo olukoni jeni o sen fana fe mimbi talike SMDT ale fana mobili do kono uye kene mene no uye kasoroka do kafo jigne ere konna na ninga ukoni bureau do fana che munana no koy amena nyefolike aw fana okoka amman soni sigini bakruba flaka ka kuna foni misema wara do chemo amusigle meni watina wala saka wala lika ko seka famel chaman soro ayo bismillah kunungo Bamako konna na wulika jodo kera sigida kungango kibaraw ka kaseka wolebla momo kabo jamana marabulu wore konna na ukana hakli jagabo baraw koninge obena faranyuanga ninga seka barabo sabati sigida kungango kibaraw konna na maliki jalo ni PNUD ka dɛmɛ ni o ye diɲɛ selekinan tɔnba bolofara min sigilen don ɲɛtaga kama ɲɔgɔnye yɛrɛ kun de ye ka se ka labɛnw sabati yanni ɲɔgɔnyeba min bolodalen don suwɛdikaw fɛ yen nɔ juin kalo tile 2 ni a tile 3 sigida yɛrɛ lakana koɲɛw ma mali kɔni sen kan ka ye o ɲɔgɔnye in na wa bi kɔni mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan walisa k'o ɲɔgɔnye in labɛn mali kunkan bɛ se ka mɛn cogoya min na minisiri min sigilen don sigida yɛrɛ lakana kama ale y'a yira ka fɔ ko ɲɔgɔnye nafa ka bon kosɛbɛ diɲɛ bɛɛ de welelen don pays africains ni pays européens bɛɛ de welelen don ka se ka na état de l'environnement ka se ka a ko fɛsɛfɛsɛ mun de ɲɛna min ma ɲɛ aya baara tɔ la an b'a kɛ cogo di donc a welelen o de la yan nɔ bi pour que mali kungo ye min ye a ka se k'o fɔ c'est pour cela mɔgɔw bɔra région bɛɛ la ka na ka bɔ Kidal fɔ Bamako bɛɛ de bi yan donc bɛɛ bɛ n'i fɛla de fɔ o ɲɔgɔnye in kɔnɔ degun minnu b'u kan walasa an ka san minnu bɛna kɔfɛ prévision na an bɛ se k'o ko empêcher cogo min ka se k'an ka sigida ka a lakana tiɲɛni kuma. ɲɔgɔnye nata in kɔni bɛ kɛ a tago 50nan ye min bɛ sigi diɲɛ selekinan tɔnba fɛ san o san walisa sigidaw bɛ se ka lakana ka ɲɛ cogoya min na ɲinɛ kɔni kumaw bɛna boli tagabolo 3 de kan. Aya o domaine la n y'a dɔn forêt ko b'o la énergie ko b'o la aya an ka déchet ko b'o la ani assainissement fɛn caman ko bɛ se sigida ma ka se ka sigida mɔgɔw k'olu saniya ka se ka sigida mɔgɔw ka empêcher bana nasugu dɔw k'u sɔrɔ donc o ɲɔgɔnye de bi a bi donc n y'a fɔ n ka discours la sisan n ko jeunes ani an balimamusow u k'u jija o hakililaw ye min ye sigida in dilanli la mali kɔnɔ o k'o fɔ o ka se ka kɛ bataki min an bɛ taa ka taa a défend ni ala sɔnna a ma juin kalo tile 2 ni tile 3 mali tɔgɔ la. ɲɔgɔnye min kɔni kɛlen filɛ nin ye Bamakɔ yan o ye tile 2 ɲɔgɔnye ye ni o bɛ kɛ sababu ye ka gafew labɛn mali ka délégation min bɛna taa suwɛdikaw fɛ yen nɔ olu ka se ka taa mali jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ nin kɛnɛ kan. sanuya kungango kibara konna na be sigida sanuya kufo ambita kuchala ka fe komini mbe na be wole ko ngulu nyana so na be kuchala marabulo konna na okoni ye yamara sebensoro o mimba jira ka fo okoninga sigida koni sebe koro sanuya ledo ka keni barawi barami no ngani asila singa jeklu fe min sigimbe singa suni shoroko o sabatili koni mo olude koni ni o baroke o be barabulo le muna Europe se ka sanuya cogo mina wala sa mo ka se ka lafiya soro tabulu koro mumbe ka se ko olu dabla Idrissa Diallo ale yanga la sigide sikaso mara tola atara kuchala ay min soro nga jaka nyima dafe Ngolo ɲana so commune rural n'a filɛ nin ye Kucala cercle la Drase Pen n'o ye sanuyasoba n'a a dɛmɛbaga jɛkuluw ye olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko yen commune kɛra commune sanuman ye ni a baaraw bɛɛ lajɛlen labɛnbaga ye Alpha Log ye n'a musaka bɔbaga ye UNICEF ye ATPC baaraw a kun ye cogoya mun na sigidalamɔgɔw yɛrɛ sen bɛ se ka don sanuya ni bɛnsɛya waleyaw la ni dugu bɛ certification sɔrɔ a tɔgɔ ye commune de commune fana bɛ baara ɲɛbila kɛ ne o sabatira donc dera CPN o be kimɛni kɛ ni o kimɛni kɛ k'a fɔ vraiment ni commune bɛ se ka papier sɔrɔ certification communale de be organiser ka papier d'u ma
donc bi anta ko ngolo nyana so oye ngolo nyana so ani commune to ka certification de donc du chegu de ou ka papier sorobi donc anni son jalendo parce que an ka lani sabatira an lani tuye commune chegu de commune chegu be ou ka papier soro donc anni son jalendo ambe wele men bla donc commune to fana ou ka nunu commune nunu laja ka sania bara sabati sababu yirala no yɛrɛ la u ka certificat ye fo ka taa se u ka baara bolodaliw ma dugu segi kɔnɔ min bɛ na kɛ sababu ye ka se ka sanuya ni bɛnsɛnya baaraw waleya nin kɛnɛ kɔfɛ a baara in kɛla nimisi wasako ye sigida mɔgɔw bolo dɛmɛbagajɛkulu fo ka taa se ɲɛmɔgɔw ma AT déclaration min kɛra nin ye k'a yira k'a fɔ ni commune segi in saniyala ka bɔ kɛnɛma balokutaga ma donc o ye fɛn ye min bɛ an nisɔndiya donc an bɛ min ɲini jama fɛ sisan kɛnɛya tɛ tile kelen ko ye kɛnɛya ye taabolo de ye min bɛ daminɛ kuda ye donc u k'u jija nin ka kɛ taabolo ye min ye sanuyaminɛw ye o dira kominiw ma minnu sen bɛ nin programme kɔnɔ fo ka taa se bolonɔdali ma sababu la min b'a to sigidalamɔgɔw ngolɔɲɛnaso komini kɔnɔ olu na se ka sanuya ni bɛnsɛya waleyaw sinsin fo ka taa se ɲɛgɛn dɔw lajɛli ma ani tigɛkominɛw minnu sigila dugu kɔnɔna na. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni ko nasira la RFI ale ni France 24 kunkanko kibaruya kabini kalo tile 8 ka taa bila kalo tile 15 la mars kalo san 2022 ni kunnafonidiso filaw kɔni ye gɛlɛya kɔni sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na ma ɲɛ min kɔ haki n'o bɛ tali kɛ cɛlabɛnna kunnafonidiso siraw kunkanko kibaruyaw sabatili la an ka jamana kɔnɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko sariya sɔsɔ baara kɔni kɛra ni kunnafoni bɛ di a bɛ di ni sira dɔw de a bɛ di ni hakilina dɔw de ko hakilinaw kɔni sɔsɔra a ma ɲɛ min kɔni kɔ u ye yamaruya kɔni da kunun kɔ ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan min bɛ tali kɛ France 24 ni RFI kɔnɔna yamaruya min tun b'u bolo ka se ka kunnafoni yɛrɛ kɔni cari anw ka jamana kɔnɔ n'o bɛ ba maliba ko fɔ kɔni ye o baaraw kɔni o sɛbɛn faraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔsu o la ni ka ko bɛɛ lajɛlen jɔ hali bɛ carili min kɛ min bɛ tali kɛ kunnafonidiso dɔw kan n'o bɛ tali kɛ anw ka jamana kɔnɔna kunnafonidiso dɔw walima jamanaso dɔw kan o kɔni o bɛɛ lajɛlen bali a ɲɛmaa n'o bɛ Fodje Ture ko fɔ ale kɔni ye o kɔni kibaruya kɔni jɛnsɛn maa caman bɔra a ko kalama kunungo gɛlɛya fana bɛ bi na transition kunkanko kibaruya kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a kanumaw ni a terilakaw bi na o kɔni bɛ ka ɲɔgɔn buruja bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ ni ka lagosili ta ka ɲɔgɔn kɔni sɛgɛrɛ hali n'a sɔrɔ a ye tɛmɛli min kɛ CNT kɔnɔna na a kunkanko kibaruyaw kɔni cayara kosɛbɛ o kɛra sababu ye kuma caman ka se ka da kɛnɛmaya bɔlɔlɔ kɔni sanfɛ nka mun de kama maaw bɛ ka nin kɛ an ka jɛ ka Gabriel Keita lamɛn a ko da la. Aw kabini premier ministre ka tɛmɛli la alamisa don CNT maaw ɲɛma ale ka lafasalikɛbagaw ale ni sɔrɔsiw ka lafasalikɛbagaw olu tɛ ka bɛn bilen maa fɔlɔ min kɛlɛla Choguel lafasalikɛbagaw fɛ o CNT ɲɛma ye n'o y'a jira k'a fɔ ko o bɛ fɛ ka ye kosɛbɛ kɛlɛ ye bolokura ta araba wulada fɛ ni yɛrɛwolotɔ mɔgɔw ka bɔli ye kɛrɛnkɛrɛnnen la n'olu yɛrɛ bɛ sɔrɔsiw lafasa maa dɔɔni n'a bɛ wele ko Adama Ben Jara di Ben le cerveau ale ye kuma dɔw nkalontigiya min yɛrɛ bɔra gouvernement ɲɛma yɔrɔ la CNT kɔnɔ avril kalo tile 21 tɛmɛnen ka kuma nkalontigiya min bɛ tali kɛ Faransi ni Mali cɛla la ani ko min ye ka MINUSMA ka manda ko lakuraya a y'o waleya in kɔn wa ka kuma bɛ nkalontigiya min bɛ tali kɛ Musa Tarawele ka san 23 san kan ni premier ministre yɛrɛ b'o fanga in kɔkɔrɔma don o yɔrɔ bɛɛ Choguel nɔfɛmaa dɔw fana ye wulikajɔ dɔw boloda a maa dɔ i n'a fɔ Segu Tangara ni mɔgɔw yɛrɛ b'a wele ko politologue de New York n'ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko min ye kolonɛliw ye k'olu kɛlen don ka maliyɛnw fara a yirala k'a fɔ ko nin waati ninnu sugandilen tɛ kɛlɛ ninnu ma bari degun caman bɛ Mali kan. Kunnafoni ko nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ anw ka gouvernement tarata don o kɔni ye jalaki kɔni ta ka ɲɛsin Faransi finitigilakaw mɔ ka kɛɲɛ ni o kɔni ye jamu kɔni cari jamu n'u y'a ta sanfɛ kameraw kɔni fɛ n'o a sɔrɔla gosi ka kɛɲɛ ni sɛlɛba min yɛrɛ n'o bɛ dingɛba kɔni ko fɔ ni mɔ fure yɛrɛ a ko kɔni kɔnɔna na gosi finitigiw olu jabala kɛrɛfɛ min bɛ tali kɛ Lasine Jakitela ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye mun na anw ka gouvernement ye jalaki kɔni ta ni ka Faransi ngolomasiri tabaw sɛgɛrɛ.
ni yɛrɛ concernant violation d'espace aérien n'o yɛrɛ ye ka boli jamana sanfɛ k'a sɔrɔ yamaruya t'i bolo o kɔni kɛra français ka drone dɔ fɛ min kɛra avril kalo tile 20 san 2022 la gosi kan sanfɛ ni kuma yɛrɛ fɔra gouvernement ka laseli dɔ fɛ ni bɛlɛbɛlɛli ninnu kɔni bɛ français jalaki k'a jira k'a fɔ ko jamu dilanna ani k'u cari k'o kɔni kɛra de walasa ka se ka an ka finitigilakaw jalaki jamanadenw fagali la avril kalo tile 21 gosi k'an yɛrɛ bilalen an ka surasiw ka bolo kan français kɔni y'a laɲini ka kɛlɛ boloda min ye jalakɛlɛ ye ani ka video publier min b'a jira ko irisiw kɔni u bɛ ka jamanaden dɔw su don gosi k'an yɛrɛ kɛrɛfɛ walasa ka se ka faransi jalaki jamanadenw fagali la mali kɔnɔ ni ja ninnu yɛrɛ kɔni tara drone fɛ min kɔni bɛ finitigilakaw yira u bɛ ka su don video wɛrɛ la an b'a ye k'a fɔ ko finitigilaka fila bɛ ka su dɔw don minnu yɛrɛ ma don ka ban faransi état-major b'a fɔ an ye ko finitigilaka fila ninnu ye tubabuw ye n'a yɛrɛ bɛ fɛ k'a yira ko ye société militaire Wagner maa dɔw ye k'ale yɛrɛ ye min lakodɔn video wɛrɛw ani photo wɛrɛw fɛ fan wɛrɛ la ni ja ninnu yɛrɛ carilen o dugujɛ état-major yɛrɛ b'a fɔ an ye k'u bɔra yɔrɔ kan maaw su donnen don min na kan dɔ masurunya la barikani mɔgɔw kun sigilen don yɔrɔ min na o su ninnu yɛrɛ tuguya b'a yira ko nin ko ye kɔni kɛra sanni k'an ka bila an ka finitigilakaw ka bolo kan état-major ka fɔ la ni kɔni b'a jira k'a fɔ ko nin kojugu ninnu kɔni ma bɔ an ka finitigilakaw la cogo si la kunnafoni ko nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lakanabaliya ɲɔɲalen bɛ nin waati in na Sikaso marabolo kɔnɔna na kɔrɔmasuru ye bingalikɛlaw n'o bɛ jademaw kɔni ko fɔ kɔntara bi tilela dugu kɔni nka kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ kapu min bɛ yen n'o bɛ centre d'animation pédagogique kɔni ko fɔ n'o bɛ lɔkɔliso ka ɲɛmayaso kɔni ko fɔ tilela u kɔni y'o bolimafɛn dɔw kɔni jeni ka fara o kan CMDT bolimafɛn dɔ fana u y'o jeni ni ka sɔrɔ ka taa kafu jiginne kɔni kɔnɔna na a bureau mun bɛ k'olu o bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛnɛ minɛ ni a dɔw ye Idrissa Diallo y'an ka lasigiden Sikaso mara tɔgɔ la ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kun yɛrɛ ye jumɛn ye maa dɔw ye bɛnganiya wale dɔw ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnyana tilela ka fɔ jiginɛ ma fɔ ka taa se kapu baarakɛyɔrɔ ma ni ka o cakɛda ninnu jeni nin banbagaciya wale in ka kɛɲɛ ni bi ye tile 13 kɔfɛ n'a ɲɔgɔnna dɔ kɛra Bugula Hamu Kɔsi la seerew ka fɔ la banbagaciya wale ninnu kɛlen kɔfɛ ka nin cakɛda ninnu jeni o ye mobili dɔw fana jeni tilela kapu kɔnɔna na o seereya kelenw b'a yira k'a fɔ ko min ye ka fɔ jiginɛ fana ye k'u ye tasuma don o yɔrɔ la u ka nin waleya in senfɛ kunnafoniw b'a yira k'a fɔ ko machine ni ma to nin ko in na u kɛlen kɔfɛ k'u ka nin banbagaciya wale in kɛ ni maa ninnu u tagatɔ an ka seerew y'a jira k'a fɔ ko u ye mobili dɔ ta min ye CMDT ale ka mobili ye ka taa n'o ye u fɛ nin banbagaciya wale ninnu minnu bɛ ka kɛ tile dama in na a kɛn bɛ kamanaganko ni kunnasiri ye sigidalamɔgɔw bolo Fantara Tomota nin bɛ tali kɛ donkibaru ta ko fɔlɔ la kunnafoni min n'an sera ka a fara ɲɔgɔn kan kabini waati cogoya ye Renouveau Matin ta ko fɔlɔ kɔnɔna na Amsa an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruya tɔw ye dɔɔni dɔɔni an b'a lajɛ n'an sera ka sori lasɔrɔ bi tan ni ka segin yalima gɛlɛya bɛ a kɔnɔna la wa sori bɛ fan jumɛn sɔgɔmada in na anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Sira Kamara ye Sira i b'a lajɛ n'an ni sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ